Ukraine ikado bi ni ka kɛ sigi ɲɔgɔn jugu ye ani jamana jugu ye sabula jamana min b'a la ne bi bamanju ani maafalaw dɛmɛ bɔjabati ikado i yɛrɛ i kɛra maa terima ye u ka nin diri juguya kɛwalew bɔjabati o de kɛra sababu ye Burkina Faso Niger ani Mali bɔjabati ministre minnu bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ ministère des affaires étrangères bɔjabati ikado olu ye wele dakɛ ni ka bɛnkan sɛbɛn kɛ ka sɛbɛn k'a ɲɛsin Nations Unies ma Nations Unies aw de ko bɛnkan bɛ jɛsɛginna ni jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ makama ani ɲɔgɔn bonya ani basigi o kuma kɔrɔfɔ min n'a bɔra lasigiden da Ukraine lasigiden Adri Yusuf ale min ye agence ukrainien de renseignement militaire olu ka kunnafoni dila ye a y'a fɔ k'a sɛbɛntiya k'a fɔ bingani wale min ye Mali sɔrɔdasiw sɔrɔ min ye Tanzania watani ye ma a bɛ se cɛ 60 bonyanko ma u bɛɛ lajɛlen ni tora la u ka janfa ani dɛmɛ ka ɲɛsin bamanjuw ma ka da mun kan Mali ni Ukraine de danjɛ Mali ni Ukraine sama-samani t'an ni ɲɔgɔn cɛ bɔjabate i k'a dɔn an ni ɲɔgɔn ye hali jɔ dɔw kɛnɛ ka jango ɲɛna olu bɛ taa don anw juguya la ka da dalu min kan kunnafoni a jɛnsɛnna Ukraine ni lasigiden fɛ min sigilen kun bɛ Senegal bɔjabate o fana kɔrɔfɔ in fɔ ni nisɔndiya ye ni wasa ye ma Nations Unies dun y'a jira ma o ma bɛ nin ɲɔgɔn na janfa labɛn i k'a dɔn a kɛra jɛkulu ye o a kɛra jamana wɛrɛ ye o i k'a dɔn Nations Unies b'i sɛbɛn kɔrɔkɔ munna i k'a dɔn nin dara ka nin farafin jamanaw sɛgɛrɛ sabula Ukraine ka nin janfa in a tɛ Mali dama nɔfɛ AES jamana Saheli jamana i k'a dɔn kɛlɛ min b'a jamanaw kan a bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛ kelen ye sabula terrorisme kɛlɛ don o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ko ninnu kɛra i k'a dɔn wulikajɔ ka bolo da joona Nations Unies ka kuma i k'a dɔn fɛɛrɛw ani jalaki minnu fɔlen don o ka kɛ bɔjabate k'a dɔn janfandi dɛmɛba terroriste dɛmɛba a kɛba bɔjabate hali maa min b'a kuma fɔ k'a lakali k'u tanu walima ka ziiri da u nɔfɛ i n'u bɛɛ lajɛlen ye kelen sariya b'i sɛbɛkɔrɔ ɲangi n'a ma ɲɛ o kɔ o kuma ministère des affaires étrangères bɔjabate k'a dɔn Mali Burkina ka se Niger ma bɛɛ lajɛlen kumakan kelen kɛ ka tabale gosi conseil de sécurité min ye ayiwa wulikajɔ ye wajabate k'a dɔn jateminɛ min ni min kan ka ta ka Ukraine tigɛrɛ a ka kɛ joona nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ wele an bɛ te min bɔjabate k'a dɔn ni daraka kɛra i k'a dɔn nɔnɔmugu gali ye siga tɛ min na o b'a sɔrɔ i k'a dɔn i kɔnɔ girinyana n'i ye nin ɲɔgɔn na baara daminɛ kumaba Tezara premier n'i y'o d'a kan bɔjabate k'a dɔn fanga kura bɛ na Tezara premier an k'o min Mamutu k'a ka feerefɛnw lakodɔn bɔjabate ni bɛɛ lajɛlen tora i gɛnfɛn bolo sigi tɛ ja wulibali bala cogo bɛ di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye activiste maa 12 ye mɔgɔ dɔ b'a tugura Mali kanu bɛ maa minnu dusukun na i b'a ye k'a fɔ min ye réseaux sociaux kan Sénégal kɔnɔna la mɔgɔ dɔ b'a tugura nin ka jamana ka mankutu lase min ye tigɛ kun tara k'a da olu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko o tun minɛna waleya jumɛn na a ko n'i ye Ukraine lajɛ u ka lasigiden n'o ye ambassadeur ye ale kɔni tun ye hakilina mun ta nin ka Mali sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ nin ka kolokala kuma min fɔ Bamanci n'o ye jadisi terroriste min bɛ jamana in kɔnɔna la nin ka bɛnbɛn bɛ dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ o kuma k'u nɔ bɛ ko la sɛbɛnnikɛla ko o kuma cɛjugu min bɔra ambassadeur da kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ni activiste sénégalikaw karamɔgɔ daba tɔgɔ olu kɔni ye Mali ka drapeau vert jaune rouge ta nin ka t'u jɔ min ye Ukraine ka lasigiden so da la sɛbɛnnikɛla ko u takun tɛ fila ye o kuma min ye ambassadeur ye olu bɛ fɛ u ɲɛ ni ambassadeur ɲɛgwɛn ka gɔngɔli tura kun n'u kan cɛ ni ka gɔngɔli tura kun sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tɔgɔ n'i ye ni fasoden ɲumanw lajɛ u y'a yira k'a fɔ Mali ni Sénégal an bɛɛ lajɛlen jamana kelen ye sabu n'i ye kɛwalew lajɛ yanni tubabu olu b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko ni jamana fila bɛɛ de tun ye fédération kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni cɛ 12 ye karamɔgɔ daba tɔgɔ u y'a daturu la k'a da jaba la u ma se ka don ambassade kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u y'a lajɛ sa n'a dun ma k'a fɔ min b'olu fɛ karamɔgɔ daba tɔgɔ u tɛna bin n'a ye f'u k'a da ambassadeur kulo kan o kuma u y'a lajɛ sa ni k'u digi ka don jakoya la finitigɛlakaw ye tigɛ ta ka d'u kan sɛbɛnnikɛla ko min ye gendarmew ye tigɛ ta ka da u kan u y'a yira k'a fɔ n'olu minɛna jamana ko la u minɛna Mali ko la u minɛna farafinna ko la u bɛ jɛn n'a ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o maa 12 ye karamɔgɔ daba tuguni i b'a ye k'a fɔ gendarmew sina k'u minɛ k'u bila dibi la o kuma min ye heure damadɔ ye tɔw kɔni y'a yira k'a fɔ maa 12 minɛ cogo min na karamɔgɔ daba tuguni ni bolo ma ta ka bɔ o kan abada k'u na fɛn yira min ye Ousmane Sonko ani jamanakuntigi
kuntigi n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye sɛbɛnnikɛla ko a ko akili lajiginna ni cɛ fila u tun bɛ ka campagne kɛ waati min na u y'a yira k'a fɔ farafinna ka bɔ jɔnya juru la min ye farafinna ka kɛlɛya ka dafa min ye Macky Sall n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ye k'o bɛ ka janfa ni bɛnbɛn min kɛ Sénégal ko kan olu tɛna don jɔjugu da fɛ o tuma ko bi k'u ye min fɔ kunu k'u ɲinɛ n'u ka fɔta kɔ tabarikala sɛbɛnnikɛla ko min ye ni cɛ 12 ye ni Mali kanu b'u dusukun na karamɔgɔ b'a tuguni Sénégal ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ u bɛ baara min na fasoden ɲumanya baara don k'u ka minɛli tɛmɛna heure damadɔ kan de sina ka b'u kan u y'a yira k'a fɔ ko bolo mana b'olu ka cogo k'a fɔ k'olu b'u da de wa ko kuma t'a la dɛ ko ambassadeur k'a bɛ Sénégal bila a bɛ ta ka b'olu ka jamana kɔnɔ ko sabu i tɛna i to Sénégal kɔnɔna la k'i bɛ Mali dɔgɔya ka Mali buruja ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ ko k'olu dafalen to yen abada ko ti ɲa